bismillah ka review la fles ale kene ka mi ga fasile defo ta ka ya no manga cheni wala sa chuko na bega si ga fama ka o so la chuko da ni ya chuko ma so ngo ko ni bashiti alhamdulillah bien fasile ka fe gade la sa aujourd'hui Mali o li ba ampulo kono Boubacar Piataou ya le ka fasile ka ngata suko ni wo ale ko ni konna la kuni ya ta ka la je a ko mutu taxi bolla do ko ni ale minena ni marama fenche jugu do ye a mi ko ni kera kari temeni tukalo kile saba san ba fla ani mugani saba nega kanya duru olu wati u fe a cheni woni ka kundale kume manyambu ko ni usira uka a ko wati mina su ko ni ubinu ko larawelu lasa a laraweli na be cheni ma wati mina de afle ka marama fen ko ni na boko sungu la flitento a ku ya gen fo ka tabulu da kaka barabulu ko ni onu na ka beni commissariat police mawo onu sigile mesibenu sugonu ko kerengere ni ala fo ka ta se BCI mogoma na olu ko nga bulu ni yoma kundu ko bolla ko aya ka moto ko ni filika ka marama fen fili ka bolisa a boli ko ni na sakwa ko ni ay ma chama nga du ko ni ayo chechi ko ni uma ablawo bela ko ya soro wati na ka tege daka ka de we cheni ko ni mine kanye shina ya yere jabala ma we ka taka ayre ka yoro made amina na fu la gol so do yoro la na be fu ma ko janegela amina na o ko ni usira uka ko ni ya mine ka kanye shina ya ayre jabala ma no ya yere sigoro ide ma bugo ale konnala a fenchama ko ni ko tara yeni cheni ko ni nga ko konnala ko shifina ka miere shite teme samwa an kilinga ko aka sonna ere ko ni fuyele ko fede munition ko marama fendo wisa obina ni kele o bora akojuru la ordinateur portable o den fla soro la ko ta se téléphone mu masa o den wolo vlan o fena soro la aka so konna la no ko ni no luti marki kele on yere ko ni fo ka ta se wari yere ma wari mugu wa ko do soro la mi na ko ni wa kemena ni bi o den mu wani kele o kun soro la o le yere ma se ku sigi ka jati ku ya dani ake am soro sa ko ni yo sebe fura ko nalla keme fla bi o bina ni wolon fla o soro la akojuru la keme bi fene o bina ni wolon fla a ko wari mise ko ni o be fara wari mise mun fena tumbi o be fara le nyanga de ko tara jo fo wa saba ani keme na ni bisheki na rebel taxi ko ni cheni ko ni ko wa fene ko ta bane ko yi ko carte mémoire ba de fene ko o kone ko ni mba ka sogono fo ka ta se carte d'identité nationale kele fene o soro la akojuru la ga finitigila ko ni ya yira ka fo ko le laraweli ko ni dele wala sa to ko na kan ko inje ya wi na soro la ma wera be no na no lebe barake nyofe wala ma na kele ne be barake aka se ga don chugo mina wa fene ko ba la je fene ma munu be no luga fentu ne no tara déposition na déclaration ke police so la sa ka se ka wele bla oluma wa ta ka ta le na soro ka fentu ne na soro ni yira akola a chamana ana donga fo na soro la cheni ko ni abo o feneke bi ngali mauka ko laraweli ko ni mesina bandi ko ni amana ke chugo ta ko ni mina bla wa furu ba nyola ku fen ko ni wi ni tege dara fen ka ki ko ni ki be mine ki bla berela ni tu es seben bora aujourd'hui Mali ma obulu ablanda bla wa balane ko sebe Boubacar Piataou ni ale ga fasriye nambore no amedo siju tamani ale konnala siju tamani maw koni kan ta duanza ale konnala keren yala temesina maw ko kon dale mo luka ni wati ko fole na kuyi munu be no be bogga o kata to maktu ale konnala ko sira de kon dale me maw nye ni marfa chejuguta la do wiesa mamunu yare be no bu na tige jema do ne ku jole me maw nye sira la mobli bollo ko ata se munu be mobli kono ku kon ko nto yote kele ko ni ko fla kele to yote fly ko kele woni ko dale mo luka ni wati na kuni ataka la je boni ale konnala keren na duanza ko machama ko ni ku ibe zuma kasaya de yu nyera ka ibe ni songu ya de mobli bolla nu nyera ka fo kata se mamunu be no nu be teme ka tuka mawero fe no ko tonyo da kele woni ko obolu ka bar sabula strategele no na fora yere fene ibe boy yoro do la wati do la ko kata sene de ke yoro were la sira fene kana daye tuguni ko gele ko ni ko obolu ka wa fene ko ni ataka la je de fen be o yoro ko
fole na ni mako be se amare ko fika offense na de san ko kelme tonyo ko ni da kele ni uluma ja ko ya sani o de ko ni budala de u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'u sigilen bɛ parce que sira datugulen don u tɛ se ka bɔ ka taga u tɛ se k'u taga yɔrɔw lasɔrɔ ko waati dɔ la sira de bɛ jɔ pewu ko san kɔni k'o bɛ k'olu ci fɛnɛ k'ale ko ɲɛgɛn pour que i ka ɲɛgɛn lasɔrɔ ko ka taga o la dɛ ko f'i ka dɔɔni de di ko so ɲɛ kelen yɛrɛ kɔni o wari hakɛya so ɲɛ kelen wari ko f'i ka 40 sara ko yɛrɛ y'a dɔgɔyalenba ye dɛ n'u ye maa wɛrɛw ɲɛ dɛ u bɛ se ka dɔ wɛrɛw fɔ ɲɛna minnu ka ca n'o ye 40 n'i m'o sara i tɛ taa ɲɛgɛn kɔnɔ wa i tɛ ji sɔrɔ ko kɔni k'a ko degun b'olu kan kosɛbɛ kɔni ye muso dɔ ye min ye passager dɔ ye kɔni o y'a da don o la kosɛbɛ dɔ fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni jamana marabagaw m'a lajɛ ka ko dɔ ɲɛɲini nin ko in na k'olu to ɲanin bɛ kosɛbɛ ko ni tɔɲɔ tɛ fila ye kɔni ko kelen dalen b'olu kan wa fana ko nin tɛ bisi kelen nin tɛ fila ye bisi 10 ani kɔ o n'a ɲɔgɔnko fo ka taa se camion ma de olu de bloquelen bɛ ko banbara mundu o kɔnɔna la fo ka taa se Douentza ale ma sa mobili bolilaw yɛrɛ fɛnɛ kɔni olu fɛnɛ u ka dusuma kasaya kɔni u y'u yira kosɛbɛ min kɔni na wa ko Sidi Haidara n'ale kɔni ale ye président du bureau conseil Mali de transport la routier a Douentza k'a kɔni a ye wele kɔni bila u ma sa a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa i ka dusuma kasaya kɔni fɔ sa k'a y'a bɛɛ ta mɛn waatiw la sa kɔni cɛba in kɔni k'a ye kɔni ka bɔ gouvernement ka ko ale bunna kun kɔnɔna la a kɔni ye 240 n'o ye sefa wari 240 ye k'o bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ko ka se k'o tila cogo min na passager olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa cogo min na u bɛ se k'u ka degun munafana ye waati kunkurunin kɔnɔ sani u tɛmɛn'o cɛ nka passager y'a yira k'a fɔ ko o dɔrɔn tɛ dɛ k'u k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabalisenw fɛn fɛn bɛ se ka tigɛ dɛ ko walasa cogo min na olu ka se ka bɔ yen ka taga Douentza gare kɔnɔna la olu bɛ sili min na ko k'o b'o ma dɛ ko olu kɔni b'o de ɲini na k'u ka se k'u ja u bɛ ka taa yɔrɔ min na u kun dalen bɛ yɔrɔ minnu kan u ka se ka se yen yɔrɔ la cogo min na lafiya kɔnɔna la cogo min na bari sabula ko nin min filɛ nin tɛ ko laban ta ye ala ka se n'u ɲuman ye amina yarabi ni tun ye sɛbɛn bɔra studio Tabani maaw bolo ka sɛbɛnnikɛjɛkulu maaw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ nɔgɔ ka di ka don le républicain ale kɔnɔna la le républicain k'an ka taa an ka to Tombouctou Ber ale kɔnɔna la hali bi ko ci ɲɔgɔnna kɔni k'o tɛmɛna an ka finitigilakaw ani kulu marifatigi damelikow ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni na kɔni min kɛra utukalo tile 20 san 2023 min kɛra nɛgɛ kaɲɛ 12 ale waatiw la ko kulu marifatigi damelikew kɔni k'u ma dɔwɛrɛ kɛ koyi k'u ye mugujugu kɔni k'u y'o de bila dugu jukɔrɔ n'a bɛ fɔ min ma ko EEI ko kɔni k'o bila an ka finitigilakaw ɲɛ min kɔni na a kɛra sababu ye an ka finitigilaka maa saba kɔni olu jogina kosɛbɛ u ka camion kelen kɔni u kɔni u tiɲɛna yɛrɛ fo ka taa fɔ ko tiɲɛna bari sabula mugujugu in yɛlɛdon de k'a ka a sauter min kɔni ye an ka juguw ka fanfɛla n'o ye kulu marifatigi damelikew ye k'u sera ka maa 11 kɔni u sera k'olu fa olu ka ko juru la ko pick-up kelen kɔni u y'o fɛnɛ sɔrɔ ka bolodako kan ko PKM u sera ka bolodako o fila fɛnɛ kan fo ka taa se LRAC ma o kelen o sɔrɔ la fo ka taa se u ka maramafɛn cɛjugu caman ma moto olu 5 sɔrɔ la fo ka taa se u ka arajow ma n'o y'u ka nɛgɛjuru sira ye u b'u kan fili min fɛ waati yɔrɔ ni yɔrɔ ka se ka ɲɔgɔn kumakanw mɛn cogo min na u ka nin kɛwale jugu cɛjugu ninnu kɛ dɛ u sera ka boloda kɛ o saba fɛnɛ kan fo ka taa se maramafɛn cɛjugu caman fɛnɛ tun bɛ u bolo boloda kɛra olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan an ka finitigilakaw olu kɔni fɛ sa ni ko in kɔni o bɛɛ kɔni kɛra Ber ale Worodugu yanfan kilomɛtiri 15 o bonyango la sa an ka finitigilakaw kɔni k'u ye bugu kɔnɔ kelen kɔni u y'o sɔri ne ma kofɔlen ninnu na ko ni u ma ban k'u fɛnɛ tɛna a dabila koyi baarabolo in kɔni o bɛ sen na an ka kulu marifatigi damelike maaw bolo dɛ o fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ k'an ka darapo n'ale kun tɛ se ka wuli ka jɔnjɔn ta yɔrɔ kofɔlen na darapo in kɔni a turula fo k'a ɲa wa an ka finitigilakaw cogolen bɛ a yɔrɔ kofɔlen na kulu marifatigi damelike ma ni i sen ta k'a da yɔrɔ kofɔlen na k'u bɛ pogo kɔnɔ 6 k'u b'o sɔrɔ la sanu ka taa na ɲini k'o sɔrɔ ni tun ye sɛbɛn bɔra le républicain maaw bolo wa sɛbɛnnikɛjɛkulu maaw jɛra k'a fara ɲɔgɔn kan fasiri gafe laban na sa Mali Jet ale b'an bolo Buba ni ale ka fasiri ye
k'an ka to kulu marifatigi damelikaw ka ko ale buna kun kɔnɔ hali bi halisa ko finitigilakaw ye boloda kɛ maa dɔw kan maa minnu bɛ yen nɔ k'olu de bɛ kɛ sababu ye k'u ka taji kɔni ka a lase kulu marifatigi damelike ninnu ma walasa cogo min na u ka mobiliw fo ka taa se u ka motow ma u ka se k'olu lahinɛ cogo min na walasa u bɛ wuli ka t'u ka ko cɛjugu ninnu kɛ ko boloda kɛra olu ma ko fɛlen ninnu ka dɛ min kɔni kɛra Gawo ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gade n'o ye a sigida dɔ ye k'a kɔni kɛra o kɔnɔna la maa kɔfɛlen minnu kɔni minɛna nin na dɛ ko marifa cɛjugu tun b'olu fɛnɛ kun koyi minnu kɔni olu minɛna fɔlɔ k'u bila bɛrɛ la wa larawuli n'o ye enquête ye k'olu dayɛlɛ la maa o maa mana kɛ k'e de bɛ nin maa kɔfɛlen ninnu dɛmɛ la maa o maa bɛ yen k'e ye complice ye a ko la dɛ fo ka se ka o maa kɔfɛlen ninnu bugunatigɛ jɛ dɔn maa ninnu ɲininkaliw da kelen kɔni k'o bɛ ka da u kan walasa cogo min na kulu marifatigi damelikew dogolen mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka se k'u labɔ cogo min na olu kalikan ye min ye n'o y'u ka objectif ye ani u ka baarabolow sigikun ye min ye dɛ u sigikun ye min ye n'u y'u ka mission ye sa k'u ka se k'olu se f'a dan na k'olu ye kuma min fɔ k'olu tɛna se k'a to ko k'a nɔ kulu marifatigi damelikew u bɛ taa walima olu fɛnɛ bɛ pɔgɔ kɔnɔ wɔɔrɔ kɔni u b'o sɔrɔ u la kosɛbɛ kulu finitigilakaw n'o y'an ka finitigilakaw ye olu kumakan kɛra o ye wa fɛnɛ ko sigida kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo kɔrɔnfɛla fan o fan olu maaw fɛnɛ ka se k'olu dɛmɛ ko ɲuman na cogo min na u ka se ka u ka baarabolo ninnu u ka se ka a kɛ kɛnɛ ani badi ale kɔnɔna la ni tun ye sɛbɛn bɔra Mali Jati maaw bolo Buba ni ale ka fasiri dɔw b'a to an bɛ dansigi kɛ bi an ka revue de la presse la an bɛ k'an bɛ boloda waati wɛrɛ